fara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yere ta sita sita kan numéro flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ I ka message la ni e b'a dɔn o waleya in I m'a laɲini I kana I ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ Alamsala je kalo kletan samba fla ani mugan ani duru ka aw fo ka ko ɲuman dɔ aw minnu sɔgɔlen no janinga kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na ni sangada in na k'a fɔ ko a y'aw bisimila ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la Mali ani diɲɛ a bɛ walawalali sɔrɔ kɛnɛ mun kɔnɔna la bi an ka kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ jamanakuntigi ale ye sariya sunba kura ni o ye charte kura in ye ka a promulguer o kɔrɔ a ye yamaruya di a baaraw ka daminɛ an ka jamana premier ministre a ye jɛkulu mun bɛ adamadenya hakɛw la pasa an ka jamana kɔnɔ CNDH ka o maaw bisimila ka kuma maanifinw ka hakɛw olu baaraw kan an ka jamana kɔnɔna la Mali ni Amérique jamana bɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma ka sabu kɛ ka bamaciya walew ani fo ka sira caman kɛ ɲɛtaa kuntalajan o baaraw kadara kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye blende ani mobili dɔw minɛ maa ŋaniya juguw la wulikajɔ kɔnɔ mun kɛra kunungo ninnu de ye kunnafoni bakuruba dɔw ye kunnafoni wɛrɛ bɛna fara minnu kan sɔɔni k'a walawala aw ye an b'a fɔ k'aw kulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman ja ni ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na yaasa aw ka se ka kunnafoni k'aw la kunnasirilen bɔ. An bɛ foli kura k'a di aw ma n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na an dolikan kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaayaso kun kɛlen ka hakilina ta hakilina mun ni a sariya ɲɛbila bɔra minisiriw ka ɲɔgɔn ye senfɛ k'a fɔ ko yɛlɛma ka don sariya la sariya mun ni a bɛ furancɛla fanga ka a latigɛ n'a bɛ wele ko charte de la transition ka sanga ni o walew de ye CNT maaw olu fana kun ye kalafili kɛ ni maa fanba jɛnna n'a ye k'a fɔ ko o bɛ sɔn yɛlɛma ka don jamana ka bugunatigɛ sɛbɛn ba in kan ka sanga ni o wale de ye bugunatigɛ sɛbɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ fɛn bakuruba min b'a kɔnɔ o de ye jamana kantigi san 5 bɛ di a ma o san 5 kɔfɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka kan dɔ ka fara a kan dɔ wɛrɛ bɛ fara a kan yaasa ko fo ka jamana ka a basigi di a ma ani fo ka taa se jamanakuntigi premier ministre ani fangabolo maaw CNT ɲɛmaa ni a CNT kɔnɔna maaw olu bɛɛ lajɛlen kalata minnu kan ka kɛ furancɛla fanga kɔfɛ n'a ka d'u ye ka kɛ cɛbɔ ye yamaruya bɛ d'u ma sariya sun kura in kɔnɔ ka se ka kɛ cɛbɔ ye kalataw la o de siratigɛ la baara kun tora jamanakuntigi de ka a promulguer nanzarakan na o de ye ka yamaruya di sariya in ka se ka baara daminɛ ka kɛ ni kalo tile 8 ye an ka jamana kantigi Général d'armée Assimi Goïta ale ye sarakisɛ in ka yamaruya di ka promulguer kɔrɔ baara bɛ daminɛ
ni sariya sunba in ye ni o bɛ tali kɛ sharti a kurakura in mun bɛ kɛ ka an ka jamana koɲɛw ani ka mara cogow ka u latigɛ don nataw la. Kibanan bɔr'o kɔnɔna la jamana premier ministre General Division Abdoulaye Mayiga ka sanga ni bi alamisa donya in ye a ye CNDH maa dɔw ka olu bisimila primature kɔnɔna la. Jɛkulu mun ni olu bɛ adamadenya hakɛw ko o lapasa an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jɛkulu in ka baaraw ka bon kosɛbɛ. A ɲɛmaya bi ni o bɛ Alikadiri Jara bolo u y'a yira k'a fɔ k'u ni premier ministre ka ni ɲɔgɔn ye a bɛ don Aminakoba mun ni o bɛ an ka jamana ɲɛmaaw la. Jamana ɲɛmaaba yɛrɛ a ka Aminakoba ye mun ye bi maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka a ka hakɛ sɔrɔ maa si kana buruja hakɛ kɔnɔna la ko o siratigɛ de la an b'a ye k'a fɔ hali an ka wolomasiri tabaw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka défense ni o ye yɛrɛ lakana baaraw ye bawo mangana jugu bɛna bi anw kan de hali k'an to ka an yɛrɛ lakana ko adamadenya hakɛ burujali ko an jamu la kosɛbɛ. O de la an ka jamana kirikow ani adamadenya hakɛw lapasali minisiri Mamadu Kasoge ale tun bɛ nin kɛnɛba in kan ka CNDH ka o maaw ka u bisimila jamana premier ministre o jabala la. A yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ halisa ka se ka adamadenya hakɛw Mali janba la cogo min na ani Mali ka wulikajɔ ka bon o la cogo min ka se ka halisa ka dɔ fara u kan k'o baaraw kologida ka taa fɛ. Kɔrɔfɔw ka kɛnɛ in kɔnɔna la an ka jamana kiriko minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ diɲɛ ma ladɔnniya ka jigisigi diɲɛ ma k'a fɔ anw ka adamadenya hakɛ lapasali majɛn foyi t'a la an janba la kosɛbɛ ka kɛ ni o sangaba in de ye ko maa si de tɛna anw ka jamana k'a fɔ ko e bɛna anw bagabaga walima kana fɔ k'i bɛna ko wɛrɛ de da anw kan k'a sabu kɛ ko adamadenya hakɛw ye ko maa tɛna an kalan o la. CNDH ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ka o wulikajɔ in a sigi kan a sigi kun a ka girin wa a jolen don kosɛbɛ wa ko diɲɛ jamana dɔw olu de b'a ɲini kuma o kuma k'a fɔ k'u bɛna gɛrɛntɛ ta k'a da anw kan ni adamadenya hakɛ ko kuma ye anw da la ko maa si tɛna o kalan kɛ anw kun bawo an ka jamana ɲɛmaaw an janbɛ kosɛbɛ maanifin kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛw la ni ɲɔgɔn ye o ni premier ministre ɲɔgɔn cɛ k'a kɛra ɲɔgɔn ye sabatilenba ye a kɛra wulikajɔ minnu kɛra u fɛ ani u bɛna taamasen kura minnu bɔ ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jɛkulu y'a ɲini k'a fɔ k'u ka gouvernement jamana ɲɛmaayaso ka sira di u ma ani ka gɛrɛ u la kosɛbɛ yaasa jɛɲɔgɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka a kologirɛ halisa baaraw bɛ se ka kɛ o sira fɛ cogo min na. Kɛba n'an bɔr'o kɔnɔna la Mali ani Amérique jamana bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ko yaasa ka se ka bamanciya walew kɛlɛ o de kɛra ɲɔgɔn dɔ sɔn fɛ ɲɔgɔn mun ni a kɛra an ka jamana kɔkancaw minisiri ani fo ka taa se Amérique jamana lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in kan an ka jamana duguba kɔnɔna lakanalu minisiri ni o bɛ tali kɛ Dawud Ali Mohamedi na General Dawud ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko o bolila politiki ko bunakun kan ani fo ka taa se an bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan cogo di ka lakana sinsin duguba kɔnɔnaw la hakaja marabolo kɔnɔnaw bɛn ni basigi bɛ se ka na cogo min na ko Amérique jamana ka jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu baaraw kan maa minnu bɛ marabolo kɔnɔnaw la ko u janbɛ kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛden ta k'a don an kɔrɔ yaasa an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka maa ŋaniya juguw ka olu ka kɔlɔlɔw kɛlɛ kɔlɔlɔ minnu b'a kɛ an ka jamana kɔnɔ hakaja cɛɲɛkan jamanaw la ko wulikajɔw caman labɛn bɛ u bolo don nataw la yaasa Amérique jamana ani Mali jamana an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na hakaja fo ka taa se cɛɲɛkan jamana tɔw ma. Keba ka kɛ ni juillet kalo tile fɔlɔ ye an ka wolomasiri tabaw olu ye baaraba kɛ baara mun ni a tarila kosɛbɛ malidenw fɛ bawo malidenw bɔra ka kɔkɔrɔman dɔɔni ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ka sabu kɛ bamanciw ka binganni wale dɔw ye ka ɲɛsin an ka sigida caman ma ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko binganni wale in kɔnɔ Ɲorodi Sahel marabolo la an ka wolomasiri tabaw u ka mɔbiliba dɔ ni o bɛ tali kɛ blende ko o kun ɲɛma tununa nka ka sabu kɛ kabi o don ni wolomasiri tabaw ka ɲɛma kun yɛrɛ ka fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa bingannikɛla ninnu u mana don diɲɛ fan o fan hali n'u donna mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ ko ka se ka taa u labɔ bawo ko faamaw bɛ baara mun na tile kelen baara tɛ diɲɛ don o don u bɛ wulikajɔw la wa ni mun ma fara u ka cɛsiri kan k'o tɛ bɔ a la o de siratigɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ko u ye
binganikɛla ninnu ka u sira gɛn ka se ka dadigi kɛ u la kosɛbɛ. An ka blende ni o ye mobili belebeleba dɔw ani fo ka taa se maramafɛn dɔw ko u y'o minɛ maa ŋaniya jugu ninnu na ni ka dadigi kɛ u la kosɛbɛ ko fo ka taa se marifa caman ma. Kunnafoni mun ni a bɔra ka bin jabaranin so ORTM sanfɛ wolomasiri tabaw u ka commandant mun bɛ marabolo in kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ Nioro du Sahel ale bɔra ka dantigɛliw kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin b'a yɛrɛ faamaw bɛ cɛsiri la diɲɛ don o don u bɛ wulikajɔ la u tun ye kalikan mun di malidenw ma k'a fɔ u tɛna juguw to yen u ka dan kɛ diɲɛ don o don u bɛ wulikajɔw kɛ ko o baaraw de bɛ sen na malidenw k'a dɔn k'a fɔ faamaw kan ka kɔkɔrɔma don wa ko malidenw ye baara mun kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile fɔlɔ ye malidenw ye kɔkɔrɔmadonni min kɛ ko maaw ka continuer ka taa ni o siratigɛ ye yaasa dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na kunnafoniw bɛ cari cogo min na ka kibaruyaw di wolomasiri tabaw ma. An bɛ waati min na ko bi maa ŋaniya jugu minnu bɛ fɛ ka an ka jamana u tɛ fɛ ka bɛn yɛrɛ ye ko an fana tɛna o to yen nɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an ka faamaw fɛ ko yaasa ka se ka Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka se ka basigi sinsin an ka jamana kɔnɔna la. Keba ka sanga ni bidon ye arla k'a fɔ juillet kalo tile 9 ko o de ye don ye diɲɛ kurukara ye don mun kɛ ka se ka maramafɛnw ka olu kɛlɛ. O de kadira kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka Mali jamana kɔnɔna yan nɔ maramafɛn 1200 ɲɔngo o de tiɲɛna k'a minɛ k'a jeni k'o kɛ ni donba in laɲɛnɛmani baaraw ye maramafɛn mun ni a bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw la bandibaw bolo u ka marifa misɛnmaninw ani fo ka taa se maramafɛn wɔɔrɔ ma minnu bɛ se ka jogini kɛ ka kɛ ni diɲɛ kurukara ye o donba mun ta k'o don kɔnɔna la an ka jamana ye a don ka a laɲɛnɛmaya a yɛrɛ la k'a fɔ don in a bilala sen kan diɲɛ serenani ka tɔnba fɛ kabi san 2001 2001 waatiw ko jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ ka fɛlɛw kɛ yaasa maramafɛn minnu bɛ munumunu duguba kɔnɔnaw la n'a bɛ kɛ bandiw bolo wa ni a bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya sinsin ko maramafɛnw kɛlɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra an ka jamana fintigilakaw fo ka taa se maa nanama sumalen ni o bɛ tali kɛ civiliw ma diinɛmaw ani laadalamaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin don in ka a laɲɛnɛmaya ka se ka lakana sinsinli sira bɔ an ka duguba kɔnɔnaw la. Keba n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa kiriko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko AES jamanaw kɔnɔ keba ko kiribon bɛna sigi kiribon mun ni a bɛ kɛ farafinna confédération faraɲɔgɔnkan jɛkulu 3 in a bɛ an bɛɛ lajɛlen ka maaw ko olu ka kiriw tigɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ni cour in n'a bɛ wele ko cour pénal ko a baaraw n'a sigira sen kan an ka jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ Mali Burkina Faso ani Niger ko a baara minnu kan ka kɛ o jalajɛba de kɛra Bamako kɔnɔna la yan nɔ jalajɛba mun ni an ka jamana kiri minisiri ani fo ka taa se AES jamana kiri minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ mun kan ko nin kiriba in a bɛna kɛ sababu ye bandi minnu walima maa jugu minnu bɛ Mali Burkina ani Niger ni u minɛna fan o fan ka se ka o kiri a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kiri a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka adamadenw ka hakɛw k'u lapasa jamana 3 in kɔnɔna la wa ko ni a bilala sen kan maa minnu ni olu bɛ crime de guerrew kɛ ka marifa ta ka jolibɔn juguw kɛ olu bɛna kiri a kiriso in kɔnɔ ani fɛnɛ maa minnu bɛ crime contre l'humanité ani fo ka taa se bamaciya walew ka diɲɛ yɛrɛ basigi tiɲɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin kiriso in kɔnɔ olu ka kiri bɛ tigɛ ani fo ka taa se maa minnu bɛ adamadenya hakɛw ka olu buruja a yɛrɛ la k'a fɔ kasobon bɛ ka sigi kasobon mun bɛna sigi nin kiribonba in kama Bamako kɔnɔna la yan nɔ wa ko nin baara in bɛɛ lajɛlen wulikajɔw bɛ ka kɛ kiritigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana 3 ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaa 3 ye fara ɲɔgɔnkan mun kɛ ka kologirali mun kɛ ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ AES ka kɛ jɛkulu belebeleba ani jɛkulu mun gili donnen don kosɛbɛ kiriko bunakun kan ka fara jɛɲɔgɔnya sira tɔw bɛɛ lajɛlen kan ko jɛɲɔgɔnw fɛnɛ bɛna kologira o kɔnɔna la. Keba n'an bɔr'o la an bɛ taa Mamadu Awa Gasama ale ka kiriko bunakun kan nin waati in na ni a lasagolen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka kiri a bilan bɛ ka desanburu kalo de kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ ɲina san labanw na maa mun kɛ bɛ ka Mamadu Awa Gasama k'a ka sɔrɔnalidon n'o y'a ka avocat ye ka i don a kɔrɔ o de y'an ka jamana
ministri kɔrɔ ye ni o bɛ tali kɛ Mamadu Ismaila Konate. Maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ko nin kiiri a bɛ maa kamana gan bawo furugu walima politiki ko gɛlɛya mun bɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛna to kiiri a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa o bɛna to kiiri maa bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ka se ka d'u ma ka sɔrɔ u ma maa si ka fan ka taa o fan fɛ wa maa bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o de la nka a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana minisiri kɔrɔ ni a bɛ kiiriko bunakun kan ni a bɛ kiiri ɲɛdɔn kosɛbɛ ale ka wulikajɔw n'a ka dɔntabaw o bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mamadu Awa Gasamba ka faveur ka dɛmɛ d'a ma ni kiiri in kɔnɔna la wa walima yanni kiiri yɛrɛ waati cɛ a bɛna liberté provisoire ni o ye kanabila kun fɔlɔ ka o sɔrɔ wa maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ o ko la ko wa wulikajɔw bɛ sen na kumaw bɛ sen na yaasa ni kiiri in kun ka se ka cɛ ka fiɲɛ bɔda ka o di Mamadu Awa Gasama ma keba n'an bɔra o kɔnɔna la jalajɛ ba dɔ kɛra bi CNPM jabala la Bamakɔ kɔnɔna na CNPM ni o bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛ ye olu ka soba Conseil national de patronat du Mali jalajɛ mun n'a bɛ tali kɛ BCEAO ni o ye waribonba mun bɛ an ka jamana kɔnɔna la ale bɛ se ka dɛmɛ don kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔw fo ka taa se cakɛdaw ani bangi tɔw ma cogo di u ye wale min bila sen kan n'u b'a wele ko dispositif de financement des PMI ani fo ka taa se u bɛ se ka dɛmɛ don entreprise ma cogo min na ko ka se ka o dispositif o sɛbɛnfura in ka a ɲɛfɔ baarakɛlaw ye kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔw ka se ka a faamu ani u kan ka a lasɔrɔ cogo di musaka mun ni u b'a juru sɔrɔ cogo di critère mun b'a la u kan ka tɛmɛ taabolo min fɛ o de kɛra kɛnɛ belebeleba ye daraka dun professionnel dɔ senfɛ n'u b'a wele ko déjeuner professionnel o baara senfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu ni olu bɛ nin kɛnɛ in kan maa minnu ni olu bɛ musakako siraw fɛ kɛnyɛrɛ ye fara jamana ka foroba cakɛdaw kan yaasa ka se ka faamali sɔrɔ o ko la keba an bɛ CNPM ka vice président ni o y'u ka dankan naaninan Ibrahima Sako ale ka kɔrɔfɔw lajɛ. Ni hakilina in sigira sen kan an ye kalo tile 11 tɛmɛlen ani BCEAO ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ kelen na an n'u bɛ to ka ɲɔgɔn ye kalo wɔɔrɔ k'a lajɛ jamana situation bɛ cogo min na économie taasira kan donc o de sen fɛ entreprise ka nafoloko banque la o ka juruko banque la o kuma na o kuma sen fɛ an ye k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ entreprise la minnu tɛ nin kibaruya dɔn k'a fɔ ko BCEAO kelen bɛ ka dispositif sigi sen kan min nous permettait u ka juru sɔrɔ mɔgɔ caman tun t'a kalama mɔgɔ caman yɛrɛ dabali banna k'a fɔ ko o fɛn sugu bɛ jamana kɔnɔ bɔn bɛɛ bɛ ka kule entreprise bɛ ka kule wari t'u bolo wari tɛ sɔrɔ banque la kuma caman donc o de la an ko bɔn komi a bɛ o cogo la ni ala sɔnna ma an bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnyalen sigi o sen fɛ an bɛ directeur BCEAO yɛrɛ wele ka na n'a ka jama u ka na mɔgɔw lafaamuya ka na mɔgɔw lakunnafoni ni dispositif min bɛ yen n'a bɛ entreprise financer walima a b'u ka juru sɔrɔ ko nɔgɔya banque la bon déjà CNPM yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ kɛra min yɛrɛ ye fɔlɔ ni kɛnɛ in sigira CNPM ka laɲini de kama ale ka baara ye ka entreprise lakunnafoniya k'u lasɔmi fɛn min k'u bilasira siraw ka sira min bɛ se k'a to u ka kɛwale bɛna yiriwa donc CNPM bɛ nin kunnafoni nin jɛnsɛn a b'a jɛnsɛn a ka sira bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka kunnafoni tɛmɛ sira bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a jɛnsɛn a bɛ entreprise wele ka na k'a f'u ɲɛna u k'u sɛbɛ don nin ko in ma parce que nin sira ye sira min bɛ se k'a permettre u ka se ka juru sɔrɔ nɔgɔya la banque kɔnɔna la ala ni BCEAO sababu bon effectivement gɛlɛya caman fɔra gɛlɛya ko fɔlɔ min nana ka taga ka segin kɛ kosɛbɛ o ye garanti ko parce que denmisɛnninw mana bɔ u ka entreprise kura don n'a fɔra ko u ka garanti bɔ garanti ko in ye problème ye bon garanti ko kuma in a kuma ka ca dɔɔni parce que BCEAO directeur y'a fɔ ni a ko kɛra a cogo la garanti ko kuma in man ka bila ɲɛfɛ banque bolo parce que BCEAO ni banque bolo dɛsɛra wari la wari b'u bolo b'a ta ka di banque ma walasa ka continuer ka baara kɛ donc olu b'o o risque ta maintenant banque bolo o tɛ bɔli kɛ
il faut que denmisɛnninw entreprise kana n'u yɛrɛ ka garantie ka bila u bolo kɔrɔ parce que tiɲɛ don n'u bolo dɛsɛra u bɛ taa besaw fɛ besaw bɛ wari tun walasa ka se ka cata in kɛ mais o wari in tɛ sɔrɔ fu condition de b'o fana la donc vraiment donc o gɛlɛya fitinin bɛ besaw ni banque ni entreprise ni ɲɔgɔn cɛ la mais CMPM ka baara ni ala sɔnna ma an bɛna continuer ka kɛnɛw sigi banque ni besaw ni entreprise ni cakɛda minnu bɛ entreprise dɛmɛ walasa u ka juru ninnu sɔrɔ pour que an bɛɛ ka kuma an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka essayer k'a lajɛ gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka wuli cogo min na k'o fɛɛrɛw sigi sen kan. Kebanan bɔra o kɔnɔna la société civile n'o bɛ tali kɛ maa nanama sumalenw olu ka jɛkulu olu bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa yuruguyurugu o ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de siratigɛ la yɛrɛ la k'a fɔ u ye jɛkulu dɔ bɛ sen kan société civile maaw fɛ jɛkulu mun n'a ka baaraw ye u bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di ka fara jamana ɲɛmaayaso ani kiiri tigilamɔgɔw kan yaasa yuruguyurugu ani dungo juguya ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o baara dɔ de la yɛrɛ la k'a fɔ jalajɛba kɛra u ka assemblée générale jalajɛba minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔw bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ye sariya kisɛ mun ta sariya mun b'a to ni bɛɛ kan ka fara yuruguyurugu kɛlɛli kan ani bɛɛ kan ka jamana sariyaw k'o labato ka ɲɛfɔli kɛ o la kosɛbɛ k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to o la a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛkulu in ka baara dɔ ye ka maaw la sensibiliser ka u kunnafoli jamana ka nafolo ko bɛɛ lajɛlen de ta don wa bɛɛ lajɛlen de kan ka jamana ka nafolo ka a lakana bawo k'a bɛ don jamana ɲɛtaa baaraw de kɔnɔna la la k'a fɔ jɛkulu in ko u bɛ gɛlɛya minnu ni u y'a ye ani u tɛ kɛ maa si de ka da maa si kan maa mun bɛ yurugu dungo juguya ka a kɛ n'u ye maa mun sɔrɔ ani mun ka kan ani fo ka taa se u kan ka bila ka taa yɔrɔ mun u bɛ o bila ka taa yen ko u ka wulikajɔw kɔnɔna de la u ye yuruguyurugu ani dungo juguya u ye a ka camanba a ɲɔgɔnna caman n'a sɛbɛnfuraw u y'a fɛn fɛn ye u ye a bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɛmaaw ye kiiri tigilamɔgɔw a kan ka fɔ yɔrɔ mun na yaasa wulikajɔw ka kɛ jɛkulu in k'a ka baaraw kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ se k'an fara an ka fanga ɲɔgɔn kan cogo di civiliw jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka i nin don yuruguyurugu ani dungo juguya kɛlɛli la keba n'an bɔra o la kiriko bunakun kan halisa Seydou Umar Traoré radio Bawule FM ale ɲɛma ni waati na ni a lasagolen don tribunal mun bɛ yen nɔ ni o bɛ bɔlɔlɔsira koɲɛw kunna ni o ye cybercriminalité ka kɛ ni olu ka wulikajɔ mun ye ni u y'a lasago ko a lamɛnna kiiri tigilamɔgɔw bolokɔrɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya pôle de lutte contre la cybercriminalité ka kɛ ni alamisadon ye ko u taara Seydou Umar Traoré ka taa a lamɛn nka yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni tɛnɛ nata in ye ko délibéré ni o ye ɲɛfɔli bɛ kɛ maaw ye ko in kan ka latigɛ cogo di ani jaabi minnu kan ka bɔ a koɲɛw la keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la nin waati in na gawukaw bara ko bagi correction o baaraw daminɛna ka kɛ ni juillet kalo tile fɔlɔ ye ko a baaraw tun ma se ka daminɛ nka juillet kalo tile 7 in ko baaraw daminɛna hali n'a sɔrɔ u tun ye retard ta a yɛrɛ la k'a fɔ ko o retard in k'a kɛra kun jumɛn de la bawo Gawo marabolo a n'a lamini dugu dɔw bɛ yen nɔ olu ka sɛbɛnfuraw tun ma se korijelikɛlaw ma ka sanga ni a waatiw ye o de la ko wulikajɔw kɛra ka taa se marabolo minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan Kidal Menaka ani fo ka taa se Gawo n'a a lamini Ansongo Burem olu bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ko retard de kɛra nka nin waati in na correction kɔni o daminɛna direkaw bara keba yɛrɛ la k'a fɔ ko baara dɔ bilala sen kan baara mun ni a bɛ kɛ ka maaw ka dɔnta kawriya maa minnu ni olu bɛ wulikajɔw kɛ ka se ka munumunu salo kɛ ka fara finitigilakaw kan yaasa lakana bɛ se ka sabati dugu kɔnɔ cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 7 ka taa bila a tile 9 na ko maa 40 hakɛ olu de ye kalanbulon in sɔrɔ kalanbulon mun n'o bɛ tali kɛ u kan ka kuma cogo di sigida denw ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se bɛn ni basigi bɛ sabati cogo di fɔɲɔgɔnw min bɛna sigida kɔnɔ ka se ka a fɔ ani ɲɔgɔn cɛ k'a ban olu baaraw kadara kɔnɔ keba segukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko kerecɛn diinɛ maaw ka sifinnaka mɔgɔ 600 hakɛ ni olu bɔra
marabolo wɔɔrɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ani fo ka taa se Bamako olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw baara ka kɛ ni kalo tile 8 ye yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u b'a fɔ min ma ko kan bibiliki ka taa bibulu ka a ɲɛfɔ kerecɛn sifinnakaw ɲɛnɛ yaasa u bɛ se ka bibulu faamu ani kerecɛnw bɛ ka maa mun ka sira labɔ Jésus Christ ka se ka caman fɔ u ye ale ka taabolo ani a ye wulikajɔ mun kɛ ko nin baara in a ye kerecɛn sifinnaka maa 600 in k'u fara ɲɔgɔn kan ka bɔ marabolo 6 ɲɔgɔn kɔnɔ ka fara Bamakɔ yaasa ka se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan kerecɛn denw ka nin kɛnɛ belebeleba in kan segukaw bara sikasokaw fɛ yen nɔ kiba arala k'a fɔ ko baara dɔ kɛra musolakaw kun baara mun ni a bɛ tali kɛ sɛnɛko ha ka ja nankɔ sɛnɛ ka se ka musolakaw ka dɔnta kawrɛ o la kosɛbɛ baara mun n'a kɛra ka kɛ ni kalo tile 8 ye ko musolakaw olu kan ka boloyɛlɛmali baara mun kɛ ko ONG Amedi ani fo ka taa se adamadibaga jɛkulu olu de nin bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka ni kalanbulon in kɛ ka ɲɛfɔ musolakaw ye yaasa musow bɛ se ka u yɛrɛ ka musakako dɔw ka o ta kosɛbɛ ko musolaka 20 hakɛ olu de ye ni hakilina in sɔrɔ ka se ka kalan kɛ yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na Keba an bɛ taa i fan fɛ ka sɔrɔ ka taa kɔkan kibaru kɔnɔna la. Keba kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kaw bara ni waati na jamana ɲɛmaaso k'u bɛ ka fɛlɛ kɛ yaasa sira ni o ye taba ye sigarati ni a ɲɔngo minnu tɛ sariya kɔnɔ ka olu donni ka a kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ la ala ka fɔ ka kɛ ni kalo ninnu ye ko u ye wulikajɔw bila sen kan sira ani a ɲɔngo bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ doncogo jugu la walima minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura jɔnjɔlen tɛ u la ni u ni feereli yamaruyali man kan ka se ka o kɛlɛ ko baaraw bɛ tali kɛ ka se ka sira ni a ɲɔngo ka olu baaraw kɛlɛ ani fo ka taa se a kana kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase jamana kɔnɔdenw ma ko cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka nin baara in kɛ o ni yamaruya min ka kan ani sɛbɛnfura min b'u bolo ko minnu bɛ ka se ka o sɛbɛnfura dafalenw ta ni k'u yɛrɛ lakodɔn olu dɔrɔn de bɛna se ka yamaruya k'o kɛ n'o tɛ maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura tɛ e bolo walima n'i ma yamaruya ko fɛlɛn dabaliw bɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka o maaw ka olu ka baaraw k'u lajɔ togokaw baara yɛrɛ la k'a fɔ nisɔngoya taamalaw bɛ ka dusumakasa kɛ bawo ko ka kɛ ni nisɔngoya yiralikɛlaw sen fɛ ye ni maa dɔw nin tora a la ko togo du caman kɔnɔna la bi maa minnu ni olu nin tora ko fo ka taa se sangafo de bɛ ka ye du kɔnɔnaw la ko du dɔ bɛ yen nɔ ni o ye misala ta o kan o du kɔnɔ sifinnaka dɔ ko k'u to senandolanci balontan kɛnɛ kan dɔrɔn u bɔra ka se ka taa nisɔngoya taama ninnu na ko gɛrɛntɛ tɛna ka taa sifinnaka in sɔrɔ ka a nin to ko o ko de bɛna maaw ɲɛkɔrɔ halisa ani fo ka taa se du caman ma olu mun ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka sabu kɛ nisɔngoya taama dɔ senfɛ nisɔngoya taama mun ni dugudenw bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛma ko u ma jɛn ni a ka fanga taabolo ye ko ka yɛlɛma don fanga cogoya la Senegalikaw bara Keba yɛrɛ la k'a fɔ Senegali jamana ani nanzarala tɔnba Union Européenne olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se u ka jɛɲɔgɔnw ka u kologiriya lakanako bunakun kan ka kɛ ni kalo tile 8 ye yɛrɛ la k'a fɔ ko Senegali kɔnɔnacɛw minisiri mun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Jean Baptiste Tine ma ale ni nanzarala jamanaw ka lasigiden mun bɛ Senegal jamana kɔnɔ Jean-Marc Pisani u ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn mun n'a bɛ tali kɛ jamana fila in ka kologiriyaw jɛɲɔgɔnyaw ka se ka dɔ fara o kan yaasa Senegal ni Union Européenne ka jɛɲɔgɔnya ka se ka ɲɛta sɔrɔ halisa Ganakaw bara u ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ k'a fɔ ko a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan jɛkulu mun b'a to sanu kana se ka bɔ Gana ka taa jamana kɔ kan bawo ko farafinna jamanaw kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ dugujukɔrɔ nafolow ha ka ja sanu mun na musaka ka bon kosɛbɛ a bɛ bɔ farafinna ka taa nanzara jamanaw kɔnɔna la k'a sɔrɔ anw tɛ bɛrɛ foyi sɔrɔ a nafolo la ko Gana bɛ fɛ ka o baara de kɛlɛ Gana ka dugujukɔrɔ nafolo bɛɛ lajɛlen a ka to Ganayɛnw fɛ yen nɔ yaasa Gana yɛrɛ ka se ka u ka dugujukɔrɔ nafolo ka o tɔnɔ bɔ kɛnɛyakaw bara Keba u ka jamana ɲɛma William Ruto ale yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ polisilakaw fintigilakaw ka olu de kɔkɔrɔma don bawo ko fintigilakaw bɛ ka maaw kunbɛn maa minnu bɛ nisɔngoya
taama yirali la k'a yira jamana ɲɛmaaw la ko jamana bɛ ka mara cogo min na a tɛ ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw sago ye k'u b'a ɲini jamana kuntigi ma ko a ka se ka koso ni kasaw cɛ ka yɛlɛma don jamana ko la baw k'a mɛnna fanga la ten sa ka kɛ ni o walew de yɛrɛ la k'a fɔ jamana ɲɛmaa a bɔra a bɛ ka dantigɛli kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fintigilakaw ye maaw kunbɛn cogo min na ani ka nisɔngoya tamanaw k'u lajɔ ko fintigilakaw ye damatɛmɛ walew de kunbɛn jamana kɔnɔ ko ale bɛ ka fintigilakaw de lapasa baw fintigilakaw olu bɛ ka don ani maaw de cɛ maa minnu bɛ ka bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana maracogo ma u ja ko yɛlɛma ka don a la kɛnɛya jamana kɔnɔ la keba Kongo RDC jamana kɔnɔna la RDC ani fo ka taa se kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni o ye M23 ye ni u bɛ ka RDC jamana ka a sɛgɛn kosɛbɛ ni RDC kɛn bɛ ka jalaki bin Uranda kan k'a fɔ ko Uranda de bɛ ka ni maa murutilen ninnu ka u kɔkɔrɔma don a yɛrɛ la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw olu ni a kun gɛlɛyara Kongo fintigilakaw ani kulu marifatigi ni ɲɔgɔn cɛ ko kumaɲɔgɔnw daminɛna ka sanga ni nin waati in ye ni Kongo ni RDC ni Uranda u kun taara ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni Ameriki jamana donna u ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se u ye kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ Qatar jamana kɔnɔ ko o kumaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ k'a fɔ nin waati in na ko kumaɲɔgɔnw bɛ ka se ka kɛ kulu marifatigiw ani jamana ka fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ RDC jamana kɔnɔ halisa u ka kiri tigilamɔgɔ mun bɛ yen nɔ kiri minisiri kɔrɔ ni ale yɛrɛ ye kiri baaraw bila bawo ko jalaki binna a kan a ye minisiriya baara bila k'a fɔ ko kiri ka kɛ ale ka kiri kun kan ka dayɛlɛ ka kɛ ni arabadonya ye ni o bɛ tali kɛ Constant Mutuba kan ko a taara jɔ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ minisiri kɔrɔ in ko ka kɛ ni o waatiw de ye ko u y'a ka kiri ka a bɔ a dogokɔrɔ k'a bila juillet kalo tile 23 nata in na jamana kiri minisiri kɔrɔ jalaki de binnen a kan k'a fɔ ko a ye jamana nafolo dɔw dun bawo ko a kun kan ka kasobon dɔ ka o baaraw kɛ ko o baaraw de jɔtɔla kɔnɔna la kasobon in jɔ wari ko jamana ka nafolo dɔ ko a ye o dun o de kiri bɛ sen na ka se ka bugunatigɛli kɛ o koɲɛ in na Nigéria jamana kɔnɔ kibaruya la k'a fɔ ko mɔgɔ 30 olu de ni tora maa ŋaniya jugu olu ka wulikajɔ dɔw fɛ ni a kɛra sababu ye ka maa 30 hakɛ ka olu bɔnɛ o ni na a kɛra Nigéria kɔrɔn fan fɛ a la k'a fɔ ka kɛ ni alamitadonya ye Nigéria fintigilakaw fo ka taa se politilaka ɲɛmɔgɔ ma olu yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔw kɛ ka se ka taa dankari kɛ maa ŋaniya jugu la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ to ka jamana ka tasuma bila kɔnɔ ko fintigilakaw ye wulikajɔw kɛ u kama fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa ŋaniya jugu ninnu ka u camanba de daji wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka basigi cɛnbaga ninnu ka u kunbɛn Nigéria jamana kɔnɔ keba gɛrɛsikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ 500 minnu ye tungarankew ye olu de sera gɛrɛsikaw bara gɛrɛsi jamana ɲɛmaw u ye olu de rapatrier ka u gɛn ka bɔ gɛrɛ jamana kɔnɔ ni k'u lasegin u ka jamanaw kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko nin bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔ n'a bɛ ka kɛ gɛrɛsi jamana fɛ yaasa ko maa minnu bɛ taa tunga na n'a ma kɛ ni sira ɲuman ye ko tunganatagala min bɛ ni sɛbɛnfura t'u bolo ko a bɛ ka caya kosɛbɛ gɛrɛsi yan fan fɛ k'u bɛ na kɔdiyan fan bolo de fɛ ka kɛ ni ko jamana ka wulikajɔw ye yaasa ka se ka tunganata sira jugu walima sɛbɛnfura tɛ maa min bolo k'o baaraw kɛ o de la k'u ye maa 500 ɲɔngo ka olu lasegin ka bɔ u bɔyɔrɔ la yaasa ko ka tunganataga sira jugu ka a kɛlɛ keba an bɛ kunnafoli kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolakaw ka farikolo ɲɛnajɛ farafina gun kan farafina jɛkulu min bɛ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan Confédération Africaine de Football CAF y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna yɛlɛmaba don musolakaw ka senandolanci la o kɔrɔ ka caman fara a nafolo kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolakaw olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ senandolanci bunakun kan kani mun ni a bɛ ka taa marokukaw bara musolakaw bara ko ka kɛ ni nin waati in de nin kani in de kɔnɔna la kafu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko musaka camanba de bɛ yen nɔ a bɔra fo dolari wari 3 la nin waati in na ka taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 1 ani kɔjan o ye mun ni u bɛ na a don musolakaw ka senandolanci a sen fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ni musolaka minnu kun ye kani ta 250 ani 50 de tun bɛ di u ma mun ye kani ta ko o bɔra o la a nana yɛrɛ sɔrɔ 500 la nin waati in na sefa wari 500 o de bɛ di
musolaka ma musolaka min bɛna kan ta ko o b'a yɛrɛ k'a fɔ camanba de farala a kan nafolo mun ko ni farafina senandolanci kulu kafu a bɛ ka a ta yaasa ka se ka musolakaw ka senandolanci ka ba don a la musolakaw fana ka se ka u jɔyɔrɔ bin fa kosɛbɛ keba ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la ka kɛ ni juwe kalo tile 10 ye mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka da jani filɛbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔlen to jani ka bɔlɔlɔsiraw an'an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni bɛ to sen na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko a k'an bɛn jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45